Bi ye tɛnɛ novembre kalo tile 3 san 2025 an minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi tɛnɛ novembre kalo tile 3 san 2025 an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka a kunda Buguni kan ka sanga ni lithium kura filanan min ni ale b'a la ka dayɛlɛ Buguni a b'a la ka taa olu baara kolobokarili la. A yirala k'a fɔ baara ninnu sinsinnen don sira fila de kɔni ka sira fɔlɔ ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san 4 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. A yirala k'a fɔ sefa wari miliyari 40 ɲɔgɔn kɔ o de kan ka don o dafɛ san kelen kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni lithium 100 000 ani kɔ ye o de kan ka sɔrɔ. A yirala k'a fɔ sira filanan o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ san 2028 kɔnɔna na san kelen yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni lithium tɔni 100 000 o de kan ka sɔrɔ o kɔnɔna na sefa wari miliyari 100 ɲɔgɔn kɔ o de bɛ don o baara ninnu dafɛ ka sanga ni code minier kura yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ni baara ninnu yɛrɛ kɔni ta 100 sara la fɛn min yɛrɛ kɔni an ka jamana ye ale bɛ 35 sɔrɔ ko ale kunkanko la ni baara ninnu yɛrɛ kɔni bolodalen don walasa jamana ka ɲɛtaga ani sɔrɔ o tɔ bɛ se ka sinsin. Kunu kari don novembre kalo tile 2 san 2025 polisiw ka ɲɛmaaba ale bɔla ka a kunda an ka commissariat so caman kan an ka faaba kɔnɔna na ka taa baaraw kɛcogoya lajɛ ka sanga ni tajiko ale gɛlɛya a yirala k'a fɔ maa caman olu bɛ ka yuruguyurugu kɛ nin baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. O hokumu de la sa Sulemanibugu ale commissariat so kunu kari don novembre kalo tile 2 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 14 waati olu bɔla ka u tɛgɛ da maa 3 kan maa 3 minnu ni sikana yɛrɛ kɔni kɛlen don olu la ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chauffeur kelen pompiste ale ni gérant olu kɔni tun b'a la ka taji kɛ citerne dɔ kɔnɔ taji min ni o yɛrɛ kɔni taara a yɛrɛ sɔrɔ 2000 ani ɲɔgɔn kɔ la. Y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni nin ma ko fɔta ye sigana yɛrɛ kɔni kɛlen don u yɛrɛ kɔni u minɛ ka taa n'u ye ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bolodani nin ma ko fɔta ninnu ye. O tɛmɛnen fɛn min ye Tabakɔrɔ ale commissariat so ye nɛgɛ kanɲɛ 14:52 kunu kari kelen na olu fɛnɛ bɔla ka u tigɛ da chauffeur kelen yɛrɛ kɔni kan ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye citerne dɔ ye. A yirala k'a fɔ fɛn min ye nin ma ko fɔta ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye mobilitigi o de kɔni kun bɔla ka 50 000 d'a ma walasa a bɛ se ka na taji dɔ di a ma cogoya min na nka a yirala k'a fɔ ko taji in yɛrɛ kɔni donlen citerne ale réservoir kɔnɔ ko u selen ko taji in yɛrɛ kɔni bɔli kun bɛna gɛlɛya min kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ka taa Tabakɔrɔ u balimakɛ dɔ yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ka taa taji in ka ale yɛlɛma mobili kɔnɔ ka tila tun ka dɔ yɛlɛma bitɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ nin ma ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni kan walasa ka sɛgɛsɛgɛli tɔ k'o tinŋɔ u la. Sogoni kɔ fɛnɛ ale commissariat de police ma olu fɛnɛ bɔla ka u tigɛ da maa 3 kan kunu kari kelen in na nɛgɛ kanɲɛ 15:45 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye maa 3 ninnu ye ni olu kɔni minɛna Sogoni kɔ commissariat de police ma yɛrɛ kɔni fɛ ko bitɔn 65 ɲɔgɔn kɔ de kun falen don taji la nin ma ko fɔta ninnu bolo barikon 7 fɛnɛ ko o fɛnɛ kun falen don taji la nin ma ko fɔta ninnu bolo. Polisiw ka ɲɛmaaba a bɔla ka a ka yala yɛrɛ kɔni kun cɛ ko Kalanbakoro ale commissariat de police la ni a taara sɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ kɔlen don k'o tigɛ da maa 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ kan min bɛ tali kɛ pompiste dɔ la ani maa wɛrɛ. U ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u bɔla ka tigɛ da kɛ katakatantigi dɔ kan katakatantigi min ni a yirala k'a fɔ ko barikonfa taji de kɔni kun bɛ a kun ko sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ma papiye sɛbɛnnen sɔrɔ a kun papiye min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ a yamaruyalen don ka nin taji ninnu kɔni ta. Polisiw ka ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ u bɛ nin wulikajɔ nin yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye yuruguyurugu ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji feereko juguya ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Journée nationale de cybercriminalité ni o baaraw daminɛna kabi dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o baaraw yɛrɛ kɔni kuncɛla octobre kalo tile 31 san 2025 kɔnɔna na kɛnɛ min ni a yirala k'a fɔ ɲinɛ bɛ bɛn a tako sabanan ma. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni baara in dɔnniya bɛ olu la ka ɲɛsin cybercriminalité ale kunkanko ma fo ka taa se bɔlɔlɔ ale lakanani kunkanko ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka na tile 4 ɲɔgɔn ye kɛ ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ walasa bɔlɔlɔ sira ale kunkan ko bɛ se ka diya cogo min na fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye olu fɛnɛ bɛ se ka kisi bɔlɔlɔ sira ale kɔlɔlɔ ma cogoya min na. Baara ninnu yɛrɛ kɔni kuncɛla ni jɔnjɔn di ye ni maa ko fɔta ninnu ma. Octobre ni ye ale dɛmɛ kalo ye ka sanga ni o ye an bɛ taa Sanankɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sanankɔrɔba mairie ye ale bɔla ka wulikajɔ sigi sen kan ka sefa wari miliyɔn 10 ɲɔgɔn kɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala lajarabi ye maa minnu sɔrɔ ji tiɲɛni donna maa minnu ko san 2024 kɔnɔna na ka o don balo la ka di nin ma ko fɔta ninnu kɔni ma. An bɛ Bɛ taa Kucala octobre kalo tile 31 san 2025. Fɛn min ye Kucala ale député kɔrɔ ni a bɛ wele ko Abdoul Agouzɛr Maïga, a yirala k'a fɔ ale minɛna binkanni wale tigilamaw fɛ kabi avril kalo tile 23 san 2023 kɔnɔna na. Nka kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ jumadon octobre kalo tile 31 san 2025, fɛn min ye nin maa kofɔta ye ko ale labilala binkanni wale tigilamaw fɛ k'a sɔrɔ basi foyi mɛ a sɔrɔ. O hokumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Kucala ale gouverneur ye, ale bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔta ye ani a somaw yɛrɛ kɔni ma. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ. An ka lakana tigilamaw halisa olu b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa fɛn min kɔni ye taji ye, o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na. Mission Sirajɛ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sinsin octobre kalo tile 30 san 2025 kɔnɔna na ka citerne 20 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni escorter minnu yɛrɛ kɔni tun b'a la ka bɔ Labezanga Niger ale frontière yɛrɛ kɔni na walasa u bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma u sɔrɔ. Jawando Service wulila deliko la ko kura. Aw bɛ Jawando Service dɔn ni sojɔ, terrain feere, ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando Service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando Service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de, a ɲɛfɔ Jawando Service ye, a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando Service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando Service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo, a di Jawando Service ma, u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a d'i ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don, dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo, Jawando Service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la, nin bɛɛ ye Jawando Service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye. O tuma Jawando Service, a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la, u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48. Jawando Service ka hakilina, maliyɛn kelen so kelen. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso. A yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye Burkina jamana ye, ale bɔla ka a yɛrɛ tɔgɔ la pankuru o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni o de ye Air Burkina kɔni ye. A yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye nin pankuru yɛrɛ kɔni ye, ale musaka bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 69 ɲɔgɔn kɔ la, min yɛrɛ kɔni ni o sɔrɔla u yɛrɛ kɔni ka propre fond na. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Nigeria. Fɛn min ye Mohamed Samalia Bagido ye, ni ale kɔni ye Nigeria Assemblée de l'État de Kebbi o vice président ye, a yirala k'a fɔ ale kɔni minɛna binkanni wale tigilama dɔ fɛ, maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni suguya ma se ka dɔn. O y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni minɛna ka sanga ni a tilalen kɔ a ka seli la misiri dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, k'u yɛrɛ kɔni taala a minɛ ko ka tunun n'a ye yɔrɔ min yɛrɛ, k'u yɛrɛ kɔni taala a minɛ ka tunun n'a ye, ni a yɛrɛ kɔni yɔrɔ ma se ka dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.